Bonibla ambi chokorobo de douala ka chaya laba ina ka dimisaniya la ne ra kuni ka dimisaniya la minka koroni ale rudi ka cha dimisen do ya ni mi explain
walma ka korni mi ko ni plana moy denmisɛnnin fitinin don a bɛ bɔnni dilan kosɛbɛ wa a bɛ se bɔnni dilan na a ka bɔnniw ka di ne yɛrɛ y'a ka baarakɛ nɔ caman ye k'a kanu o sira fɛ n y'a ka baarakɛ nɔ caman ye k'a kanu o sira fɛ n kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn ye nin waati bi a ye n wele a ko Demba ne tɔgɔ ye Sidi n bɛ fɛ ka n'i fɛ n ye bonya dɔ k'i ye n bɛ fɛ ka na d'i ma n ye yɔrɔ fɛ a nana a kɔni di yan alhamdulillah donc i b'a fɔ a ye k'a diyara n ye a bɛnna n ma kosɛbɛ kosɛbɛ ko ala k'an to ɲɔgɔn ye ko nin kɔni nin ye kanu kɔni ye vraiment nin diyara n ye kosɛbɛ a bɛnna n ma kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a fɔ a ye ko ala k'a sara ala ka a bolo minɛ a ka baara la amina kuma foyi tɛ n da